Nisondia honta ye ka haw bisimila akwa kuna foni sentinimo kene ka Maliba TV 1 jabaraninka Franche fanga jamana kuntigi general d'armée Assimi Goïta ye AEC kelebulu nyamoko general de brigade Daouda Traoré bisimila kuluba kunu halamsa janvier kalo tili mukonu konoton samba flani mukonu wor yasa ka kuma AEC gulumasiri tabaga keme wor minu farala ɲɔgɔn kan k'u ka baarakɛcogoyaw lajɛ n'o y'a sɔrɔ u labɛnnen don ka taa kɛnɛ kan min baro kun jɔnjɔn ye ka sayɛli marabolo lakana walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka segin u ka baara waleyaw la ni general d'armée Assimi Goïta ye Mali ka dɛmɛ jira ko kura ni cideya baara in na o waatiw kɔnɔna na jamana kuntigi y'a ka danaya da Mali lasigiden kura fila kan Seydou Kulubali ale bɛ taa Angola general de brigade Boubacar Diallo ale bɛ taa Uranda u ka cideya baara ɲɛsini bɛ jɛkafɔ sabatili yɛrɛtigiya sɔrɔko yiriwali malidenw lakanani ani kunnafoni jatigitɔnw kɛlɛli o b'a jira ko Mali cɛsirilen don ka kɔkan baara ɲɛnama kɛ jamana bɛ nafa sɔrɔ min na. Alisa Ameto Kuluba Furanche fanga jamana kuntigi general d'armée Assimi Goïta ye donfa Mamadou Tangara bisimila kunu ho halamsa ni ale Union africaine ka nonabla kurai ani Misael bureau ɲɛmɔgɔ ye Malila u ka kuma tun sinsini bɛ jɛkafɔ kuraw sabatili kan Mali ni Union africaine ani Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AEC ka ɲɛsin lakana ni yiriwa siratigɛ ma donfa Tangara y'a jira ko taama nata bɛna kɛ Mali ni Sahel jamanaw kan Union africaine ɲɛmɔgɔ b'a fɛ ka sɔrɔ jamana kuntigi ye wele bila ka jɛkafɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni habore no hamta ko kan kibariya kunnafoni na Hamadam ne Niger ka sangani bingani waliya mi tara ka ɲɛsin ɲame pangurujigi kɛnɛ sobama jamana kuntigi Abdurrahman Chani tara inye da o tiɲɛni no kan gulmasiri tabaw ka panguru be yɔrɔ minnu na ni a ye Niger ni Russie gulmasiri tabaw ka jagɛlɛya n'u ka cɛsiriw tanu olu minnu ye bingani ku laban ka jalaki bɔrɔkɔni ɲɛsin Faransi Benin ani Côte d'Ivoire jamana kuntigiw ma. Ama kunche Congo Faranfina jamana ɲɛmakɔrɔ duuru ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni Congo jamana kuntigi Félix Tshisekedi ye Kinshasa kunungu halamisa janvier kalo tile 29 san 2026 benu o kunda Uranda ka bawo ɲɔgɔn ye bena tɛmɛ u ni Uranda jamana kuntigi Paul Kagame bi juma walasa ka kuma Congo kɔrɔnfɛla kɛlɛ kan fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min o kɔfɛ u bena u kunda Burundi fana kan ka sɔrɔ ka kunnafoni sɛbɛn dɔ di u ka cideya baara ka Faranfina jɛkulu ka lajɛ natala min bena kɛ Addis Abeba février kalo camancɛ la. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentenimaw la Maliba TV 1 jabaraninka